An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jije sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasotuma bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ natarasan kalo kɔnɔntɔn na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛra kalo min kɔnɔ na septembre kalo don bi o tile 16 de ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ wele ko dumama kɔnɔ an balana k'a fɔ bi o tile 8 ye jate la san kalo filanan don hejira san 1443 san dugu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladon k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na sigafɔba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bolo dalen bɛ Mali ministre ɲɛma fɛ o sigafɔ bɛ yen parti politique dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu tɛna taa kɛnɛ kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ banajugu min n'i y'a sɔrɔ ni maaw tun bɛ siran ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a tɔgɔ fɛ an ka jamana kɔnɔ na n'o ye kunfilanintu bana ye o ye maa minnu sɔrɔ Gao marabolo kɔnɔ kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ ko maa dɔw ni tora ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali ministre ɲɛma Dr Shogol Kala Mayiga an balada k'a fɔ ale kɛlen kɔfɛ ministre ɲɛma ye o tile 100 dafara fasodenw b'a tila don ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la lakanabaliya bilama an ka jamana kɔnɔ na mun ni mun de kan ka kɛ fasodenw dɔw b'a tila don ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Bogowɛrɛ marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ wele ko Sebugu muso dɔ kɛra a furukiya sababu ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka rana k'a fɔ min bɛ tali ka parti politique k'a dɔn k'a fɔ wele min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ yen furancɛla fanga ma ɲɛmaw bɛ k'o sigi sen kan k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔba min kɛ n'o ye assise nationale ye o min kan ka kɛ fasodenw bɛɛ lajɛlen kana jɛni k'u sigi k'u tɛgɛ da ta kurunda kelen na bɛn ni kelenya o kuma ka fɔ jamana ka ɲɛta sira kelen minɛ o hakilila min talen bɛ Mali ministre ɲɛma fɛ ka taa se jamana kuntigi ma bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'a dɔn k'a fɔ i ta fɔ parti politique dɔw fara ɲɔgɔn k'a fɔ olu tɛna taa kɛnɛ ka fiyewu k'o sababu kɛ ko a ɲɔgɔnnaw deli ka kɛ foyi tɛna fɔ ko min ɲɔgɔnna wɛrɛ ma deli ka fɔ ko sira fɛn fɛn bɛ yen ni furancɛla fanga tun kan k'o minɛ u nanen k'olu ɲɛ tɛ o sira la u kɔrɔ u ye fɛn fɛn fɔ k'a si ma se ka kɛ wa u ɲɛ tɛ sira yɛrɛ la k'a fɔ k'u bɛ ka taa ni sira min ye ni maa bɛ se k'a fɔ don nataw kɔnɔ na k'o ye Mali basigi sira walima ka Mali bɔ nɔgɔla sira ye olu kɔni tɛna taa kɛnɛ kan wa u bɛ fɛn min fɔ furancɛla fanga ka fɛɛrɛ balilen tigɛ basigi ni lafiya k'o cogo jamana kɔnɔ na fɔlɔ kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana basigi sira o sira fɛ yarabi ala ko an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi kunfilanintu bana an b'a lɔn k'a fɔ kuma min bɛ senna bi an ka jamana kɔnɔ na k'a dɔn k'a fɔ k'o tun ye maa dɔw sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra an sɔngɔ marabolo kɔnɔ na maa wɔɔrɔ bonyanko ko sɛgɛsɛgɛliw tun y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a yira olu de la o maa wɔɔrɔ kunfilanintu bana o maa wɔɔrɔ la ko maa saba kɔni k'a kɛra so ye k'olu kasarala ni na kuma min na n'o kunnafoniw cari la a yɛrɛla k'a fɔ bi mara in kɔnɔ na ko maaw sirannen bɛ dɛ n'a fɔra k'a fɔ ni bana in n'a kuma kunkan bɔra maaw bɛ siran ɲɛ ten k'o sababu kɛ bana min don k'a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ balilen tigɛ ka se ka furakɛliw ka se ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ k'a sɔrɔ waati kelen kɔnɔ na jamana ɲɛmaaw ka fɔ la e ka dɔn kɛlen bɛ ka dɔgɔtɔrɔ joone dɔw bila nin baara in kama ka se ka fɛɛrɛ balilen tigɛ bana in a kana se ka dankari an ka jamana kɔnɔ na an bɛ dugawu de kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na an ka jamana basigi ni lafiya ala ka Mali bila o sira kan ka bɛɛ fo bi ka bɛɛ waleɲuman dɔn kunun ko kunnafoni sen fɛ tile mun mɛn fo ka na se nin yɔrɔ in ma an ye wele bila maaw ma maaw bɛ ka wulikajɔ kɛ hali bi ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya cɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a ci bɔ tele la nka ala ka écran bɛ yen n'o ka bon ni écran bɛɛ ye ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ka ɲɛsin maa dɛsɛlenw ma maa minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ u dɛsɛra san 100 joli joli k'u ka dugu kɔnɔna na olu ka dɛmɛɲɔgɔnya don ka bɛɛ fo k'u fo nin baara in na kunun ko anw ye ka dɔn k'a fɔ wele min bila jamana kɔkanna na kɔnɔna na i b'a dɔn bɛ tamaman dɔgɔ bakelenman can dɔw bɛ yen seko damayira ye min ye u b'a kɛ an bɛ bɛɛ fo an balakɛ dɔ min yɛrɛ an dabali ban ale operelen don k'a to opération yɛrɛ a operelen don ka kasi ka tila k'i bolo don a kunna ko ale b'a fɛ ka musakaba kɛ nin ko in na se de t'a ye n'o tɛ ale tun bɛ min kɛ o ye maaw wasa ka foli d'u ma hali bi dɛmɛɲɔgɔnya a minɛ bɛ yen dɛ an y'a fɔ cogo min na dɔw nana ni finiw ye wa a bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn na ala sɔnna ma a bɛna ye a bɛ se yɔrɔ la a tɛ dogo maa si kelen na hali bi ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin u ma a bɛ se k'an wele nɛgɛjuru sira fɛ an y'a fɔ cogo min na 76
mugani kononton bishegini duru tan duru 76 29 85 15 ni ala sonoma kuna fon fofen bala o bala yele bina se awma ka o befo ka wali mando ka fanga setuwe deme bi do fen jamana ko lu bo jabaranuna ni deme dongo e ka temo ka de milliardaire joli banga jamana kono politique ma nyema joli banga jamana kono na bi u ka ferbele tiga maw deselembe u ka dugu kono no ma fo nyini da fu desera de ka wuliga joga ne ko bulumage ka dibi shini ka kumbe ambe dugo ke ala ka klin mandangeli na bala jelema namburai nga jamana kono na bi do be ka marafata ka mawbo sigero la yoro chamana bi nga pma mimbu da o idine de uba fokuluta idine kodi yasa kan pratika dama fasode do banga jamana ko no erkale ale ba nyefanye angalame datko ko Mohamed Abdallah Al-Khalil tombe na farlo nyongo ka kasika demesonu bali u ka do bambati tonu na anu be sika jamana kanu chugo mana oto ni mo ne jamana gela baba kono gela mu na bi mashi yana kosobe afolo jumeni anya ka fo jamana do yera dusku mbana nyona aw andu famba chama mana giri anyi selama we amba ka fo anga selama dine aba an wele de anga kira kan da sallallahu alaihi wasallam ako alnaw ka haklaw maga kele ma ya jira ja dusku ngana fara fiyo donc ma anya ka fo bi dine kunda fa fere kunda fa bele de la dusku fara la onana kana jamana jashili jamana na kana bi mogote kono mogo munu nutimiru titashu ti magare no bembati kewelo no terroristui ubala ka jamana don bu shadra ko tugo muna bu shadra ko tugo e dasira dine ko ma nu wulila ku jo udumbala ka kelen ken dine togoy e fe dine ko tewa folombo fo ndisega ka fo fiu parce que alhamdulillah ala alquran kalfana qur'ana kono mu na kala no alquran karim ka ta suratul baqara la fokna suratul nasima aw ma ya kono fiu ka fo allah subhanahu wa ta'ala ko jondoma aka marfata ka jono kondo faga ale ka dine kama ako man katara nafsan ka enma katara nasa jamen kono mo ni kene mo ko ina fo e nye bene faga o ba yere da ka fo nunga barate dowere drogo firlawdo ala ma don ni duskunu kama kulunu woro boli fere bagawdo bol ma fon ndaragle jamana wala kanu fere change jamana ka o mo do dal drogo firlaw suno ala kote ala kra kote muna nu yu go wale o ke kuleni ala togoy voilà mina ni jabi ndika nyeshi kuna fo jila ma fo kuna fo jina fo na ku chogo don togo munu mbula ko don na ba fo ko terrorisi jadisi fanga njanto nunu mbeni ke propagande de do pour que ubese bo bara muna mo ko munu ngame ku blani bara nuna parce que lu fana fe ku na ndo ala ko de la lu fana ka philosophie ni ala ko famuna ko mo ko be se ka mo ko fa ka do ala ka jaku sa karaba ka do dine de la ka sur ala mo fo mo ko donc bulu mu ko ka sur ka ala ko baro fo ka marfati ka panga kalma shada kala mais chere la do rete ka fo u fulle no bu fulle ko no fo mo ko fami ala ko te ala kra ko bi warali mbanga jamana yoro chamana mun kan ka ke ka se ku buanga jamana ko ne yo fo depuis 2012 kala c'est 2013 ma 2015 nya gafe bayere sebe ka fo solution do proposer jamana mbise ka kisi chugo mona o jumene kunu nga kele da nyama chodo ba mbolo on de bona wuli sunata bona smoro kangu musa nyedo on boro lula akumana am ela shakmar futi bono ani ma baw be ya munum be nu jamana ke barfa de taka kele ka jamana kara ulu modo mbise ka sigi chugodi ka dede ku taka flado bolo ko andi kele ka on nga jiginde ka kele ka temseni be na be santan sabala ka santan woro tan wolo flama ushika na to ble ko sigi gero na ka teme jamana ku mine ku bedo armene jakusa ka marfa taka nu kele nu be kele négociation te amadu ku fati négocier ya da galti négocier bu kele be nu desera a jamana be kantai parce que mo munun do ko stratégie jume lu bi be ko ka bi ba soro ubi so itama ko ba soro fanga bano menu fanga ise soro ube dangare la ulu ka akilda tanga ni ka akilda te kelenye du ko ni fe kan ka kele fika so tama donc au-delà sura su kan la kana de ku deme ka marma menon duma ka arme ma de sura shuma numu ba to be se ka on de bazu sura PC opérationnel ko créer jamana ngono PC opérationnel du me ka bazu créer bazi mun nani anga sura shu be se ku jolo to kilomètre woro wolo fla terrorisme numu bo duguni dugum na wuta to ba do bala kana lumière bu bolo beta u be se ku avion bu boli ku goshi ka soro toroma do ko milti dama do ko comme ça ma woro nani jamana ngono ko bla jamana kara dogo ko risila kana dogo ko anga jamana bilama mo be sorra suwera wala kana nga jamana kona la ne bi ntege da qur'ane ka fo isu wera sagote kana sahel jamana parce que sahel jamana chadiri mo kele sagote sahel kono tuguni kuma mun bala ka fo ne fe propagande do tanke nga autorité ma fo kulu ya laini ne fe propagande mais na so ya laini fa no ka nga fo bi fili kono parce que isu expert chama nu kuma na o ba nga fo isu kan na nu tina mais na fa fo ko isu wera tede c'est pas état russe mais ko mercenaire do no kono kuma ni chen u ka ko nyongiri ko dabla parce que abina la bane ko chama ay mo libi nunu mena jamana kono jamana mo ni guerre civile de be mais tuna jamana kono jamana mo ni ma do be lagala to ni docteur glomino do o kame ko da jamana sharia ko la ko da jamana ka tabolo ko la ulu teno ko la o kana na mercenaire ko bina jamana ke lo kon taw fele na kera be ke shek badi ambe refo ki barga da ga chesla jamana ngono ali do gonta mo shila ble ka fo i ka jamana de nyuma yo jira ambi fo ala ke tege me ga barla ka ambela de le ke shambalo nu be farabugu do ko fri nyono mobti maran fenna ni to mo dun gawni kidal nu be gala kono ala ko bo gala kono ambalo dan ka fo ni tu Mohamed Eri Kale ni tu ale kanye
a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basi lafiya ala ka mali bila sira kan n'an bɔra ye adama jongo ale dɔgɔnɔ denmisɛnninw olu ka kulu dɔw faralen ɲɔgɔn kan sifinakaw o ɲɛma don bi na an ka jamana kɔnɔ na gɛlɛya minnu bɛ bi ale bɛ gɛlɛya in filɛ cogo di an ka jongo lamɛn. Ne tɔgɔ ye Adama Jongo pays de gon sifila ka tɔn minnu bɛ ani an farala ɲɔgɔn kan ka tɔgɔ da ko collectif des associations de jeunes du pays de gon ne y'o ɲɛmɔgɔ ye bi n y'a kuma lasela ye. Mali gɛlɛya yɛrɛ e yɛrɛ fɛ gɛlɛya in ye mun gɛlɛya de? Ni ne ɲininka bi nin gɛlɛya in nin ye o b'a fɔ ma ko terrorisme jatigɛwale baara o gɛlɛya de selen bɛ Mali ma. A sera Mali ma ka sabu kɛ maliden dɔw de sɔrɔla minnu ne bɛ se ka f'u ma ko u ye maliden jugu ye ni u ye dayɛlɛ ni jamana in kɔnɔ o mɔgɔw ka don. Donc olu donnen a kɛra sisan fɛn o fɛn hakili ka fɛgɛ n'o ser'o ma n'o ser'o kɔrɔ u b'u yɛrɛ ta ko fara o kan. Mais baara in kɛlen bɛ k'a da diinɛ de kan ka diinɛ birifani ta k'o bila nka a kɔnɔ minnu bɛ nin baara in kɛ trafiquant de drogue, trafic de carburant, trafiquant d'armes, marifafɛrɛla. C'est-à-dire i kini miiri walejugukɛla modèle foyi la min t'u kɔnɔ nka baara bɛ kɛ ni diinɛ birifini ye. N'i ye jateminɛ n'u ye yɔrɔ yɔrɔ n'u taara ye n'u ye tiɲɛniw kɛ u wuli k'u jɔ ka kule ni ala tɔgɔ de e ko ala ko tɛ. Ni ne ko ala ko tɛ ni ne ye sanga an ka yɔrɔ ma Moti kɔnɔ bi ni mɔgɔ min nana k'i bɛ ala ko de la taa ɲɛ anw fɛ i kan ka dɔ fara an ka diinɛ de kan. Mais bi anw fɛ Moti région na commune 100 ani commune 8 kɔnɔ misiri 100 ani misiri 52 o de datugula. Maa min b'a fɛ ka diinɛ lataa ɲɛ n'i ye misiri kɔni datugu i ye yɛlɛ yɔrɔ datugu ne tɛ se k'a fɔ olu ma k'olu ye diinɛ mɔgɔw ye. Filanan fana anw fɛ kalanyɔrɔw bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko dudali ni su o su karamɔgɔw bɛ tasuma mɛnɛ ka denmisɛnninw kalan da la a yɔrɔ 800 ani kɔ o de datugulen don bi Moti zone kɔnɔ. Donc ne tɛ se k'a fɔ o mɔgɔw ma k'olu nana diinɛ de la ɲɛnama. C'est pour cela ne ko diinɛ la mɔgɔ tɛ. Et puis filanan an ye ɲinini kɛ fana an ka ɲinini taara bɔ min kan n'u bɛ walejugu o walejugu kɛ o bɛ Alahu Akubaru min fɔ o bɛ filimeli min kɛ o filimu ninnu n'o video ninnu o bɛ bila ka taa di mɔgɔw de ma minnu kan ka u financer mɔgɔw minnu bɛ o ti Mali cogoya dɔn o t'an ka sigi cogo dɔn o t'a dɔn ka fɔ hali yɛrɛ ko diinɛ donna an fɛ k'a ka ca san 800 ni san 600 ninnu ye olu t'o kalama a furu ye dɔrɔn ko kafiru de bɛ yan k'o bɛ ka tubili de kɛ donc n'olu ye video ye k'a ye Alahu Akubaru bɛ ka fɔ u b'a k'i n'a fɔ u ka mɔgɔw tubi donc olu bi sɔn u bi wari di u b'a financer donc o video ninnu ye propagande de ka ci n'o tɛ diinɛ birifini don n'o tɛ diinɛ ko tɛ. An balɔden k'a fɔ nin tun ye Adama Jongo kan ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana an bɛ dugawu de kɛ basigi ni lafiya Mali kɔnɔ na kɔrɔ ni tilebe ba ni kaɲaka fasoden fanba bi n'i y'a ɲininka an mago bɛ fɛn kelen min na fɔlɔ n'o de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛfɛ o ye jamana in kolosuma ni jamana in basigi de ye marifatigiw kana maaw dɛsɛ yɔrɔ dɔw tali la kana ni sariyaw ye ka n'olu sigi sariya minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ an t'a bɔ yɔrɔ dɔn sariya minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a n'an ka jamana sariya tɛ taa ka tila ka na yɔrɔw minɛ u se bɛ boli maaw kan ni min ka di olu bɛ kɛ wa u tɛ dogola yɔrɔ si min ye dabaliban ye o waati kelen kɔnɔ na i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na a mara e ka dɔn o bɛ lakana tigilamaw bolo o de ye maa caman gan in kamana na bi n'i ye Mali ko fɔ ka tɛgɛrɛ fɔ ko Mali tacogo ka ɲi e bɛ ka dɔ de sɔrɔ a ko kɔnɔ n'o tɛ n'i y'i se bɔ Bamakɔ dugu kɔnɔ na i b'a dɔn k'a fɔ ko jamana in tɔ i bɛ taa la de n'i bɔra k'i bɛ taa n'i ɲuman sira i b'a la tanu n'o tɛ kuma dɔw bɛ yen i tɛ se ka olu fɔ i ka Mali ko kuma fɔ yɔrɔ caman na bi k'i disi gosi n'a ye a ti ku i la o de bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ na u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ lakana in sabati la n'o kɛra an y'a fɔ i ka kɔrɔ fanga foyi tɛ jamana in kɔnɔ na bi ko fanga in ko ka di ka tɛmɛ anw kan o tɛ yen Mali kɔnɔ na bi an bɛ se ka kan anw de bɛ furancɛla fanga fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan anw t'u fɛ min na ka taa kalo tigɛw ye an t'u fɛ o la dɛ k'u sɔrɔ ka malidenya la bi maa caman y'a faamuya k'a fɔ bi n bɛ karisaw fɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka to ka nkalon tigɛ min kɛra min ma kɛ k'u fɔ ko sango lɛ ko ka fanga kɔkɔrɔ don kalo ka an ma deli o la dɛ an bɛ fɛn min fɔ anw de b'u fɛ bi ka tɛmɛ bɛɛ kan kunnafoni fɛn fɛn bɛ bi n'o kan ka k'u wulikɛjɔ kun ye n'o kan ka kɛ fasodenw ŋunanfɛn ye anw de b'a kunnafoni bɔ dibi la k'a d'u ma o kɔrɔ ye anw de b'u fɛ ka taa tɛgɛrɛ f'u ye ten an t'o kɛba ye nka an bɛ fɛn fɛn f'u ye n'o ye kala tura kan a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la don nataw kɔnɔ i b'a sɔrɔ fasodenw bɛ jɛ ka tɛgɛrɛ fɔ la n'u y'a baaraw bila sen kan u ka fɛɛrɛ tigɛ dɔrɔn malidenw bɛ se ka basigi cogo min na kuma fɔlɔ min bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ maa bɛ se k'o fɔ furancɛla fanga ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ni basigi natira bi tɛgɛrɛ bɛ fɔ ka t'u nɔfɛ k'a fɔ ko aw yɛrɛ kana taa fiyewu u ka fɛɛrɛ kɛ lakana de la n'o sabatira sisan kuma bɛ ban ka jamana kɔnɔ n'o tɛ yɔrɔ caman bɛ yen bi i tɛ se ka munumunu ye yɔrɔ caman bɛ yen bi i tɛ se ka taa fɔ ye ko Mali wa mara ɲɛmaw yɛrɛ tɛ yɔrɔ dɔw la bi ka sɔrɔ kɛ lakanabaliya ye hali bi n'i ye dɔw ɲininka
walima u b'an ka kunnafoni a bɛ k'u kɔnɔ ko mina fɔ anw yɛrɛ de ta ye surasiw ko wɛɲɛw tɛ dɛ don o don anw de bɛ kuleya ka surasiw wele k'u ka taa an bolomagɛ don o don i b'anw ye an ka kunnafoni bɛɛ la an b'a fɔ surasiw ye k'u ka taa nin yɔrɔ in na u ka taa nin yɔrɔ in na o kɔrɔ ye mun ye an bɛ furancɛla fanga fɛ de k'u dɛmɛ sanko jamana in ka basigi ni furancɛla fanga n'u ma dɛmɛ jamana tɛ basigi nka u dɛmɛ min ko don ka nkalon tigɛ k'a fɔ ko a ye kɛ nin fɛ a kana kɛ nin fɛ walima nin ka ɲi ninnu man ɲi anw t'o la dɛ an bɛ fɛn min nɔfɛ basigi ni lafiya furancɛla fanga tɛ se ka dɛmɛ ka cikɛbaliya to sen na furancɛla fanga tɛ se ka dɛmɛ k'a sɔrɔ jamana fan caman fɛ i tɛ se ka yala ye n'i tora k'o fɔ k'i bɛ tɛgɛrɛ fu nɔfɛ o tɛ dɛmɛ ye dɛ o ye k'u bila sira kan sira min bɛ yen n'a bɛ gɛlɛya yɛrɛ tɔ juguya an ka jamana kɔnɔna na fɛn bɛ fɔ bi an ka furancɛla fanga ma ɲɛmɔgɔ bi u ka wulikajɔ kɛ jamana in basigi n'o sabatira an b'a fule k'olu kana taa ka bɔ an kunna fiyewu ala k'o hakilila ɲuman sabati n'an bɔra ye Dr Choguel Kokala Mayiga Mali ministre ɲɛmaa ko don ale ye tamatɔ ta ka taa clé la ka taa vérificateur fɛ yen o taamaw kɔfɛ a ye ɲɛfɔli kɛ taama ninnu kun ye jumɛn ye an ka ministre ɲɛmaa lamɛn. Au clé, le bureau du vérificateur général. Nous sommes au service flala. Ka fouye, gouvernement y a un plan d'action mi présenté CNT la. Faut CNT y a approuvé qu'il y a mariage du gouvernement à Kabarake naï. On y a fait président de la transition ere. Aïe, y a mariage du gouvernement. Ka sira irala. Ale bafe Mali ka jo chogo di Mali ka bara chogo di transition kono. Donc pour que au kaseka walia, président est minfo. Ne chef de gouvernement est minfo. CNT la. Axe d'obé la lutte contre la corruption et l'impunité. Oye ka yurgu ani impunité kukele. Pour que au kaseka walia, service dama obé, fou ka baraka ke kanye. Au service ou contrôle général d'état bala, au clé bala. Vérificateur général bala, justice fana bala, ka fouye ko Mali espoir beuluka, gouvernement espoir beuluka, président de la transition espoir beuluka. Parce que yurgu ani impunité, ni jatmineke, banami Mali tien, ka Mali l'armée tien, ka Mali école tien, ka majenma deun hakili tien, yurgu ni impunité a famba a bebo ulula. Donc ni ba fe ka Mali kurajo, at se ka sira soro fiu ni ma bana fla nunu ku kele no kele nye soro o ye malikura abejo yurugurugu kele ni impunité drone de tajode mais u joyoro ka boala kosobe abe fo président de la transition togola abe fo peuple malien be togola ka danaya buka ambu sutini bi ambu sutini si ambalo da ka foni ti Mali ministre nyama Dr Choguel Kokala Mayiga kanye anga jamana basi lafiya obistra min fe yarabi ala ka Mali blosra kan n'an bɔra ye Dr Choguel Kokala Mayiga min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye ministre ɲɛmaa ye n'ale bɔlen filɛ ka kuma a nanen kɔfɛ fanga na an b'a la ka fɔ tile 100 dafara o tile 100 dafa maliden dɔw b'u hakili de o ko sen fɛ an k'u lamɛn. N'a fɔra ko an ka kuma yɛrɛ bɔ a fara kɔnɔ ka a ɲɛfɔ a ɲɛma ale Choguel yɛrɛ ye kuma caman fɔ a sigilen a y'a ye k'a fɔ kuma minnu tun b'a da yan'a ka sigi o kuma ninnu lawaleyali ma nɔgɔ kana bila bila an kɔni ma o sugu fɛn jɔnjɔn ye an bɛ se k'an bolo su min na mais an kɔni t'an jigila tigɛ parce que n'i y'a jateminɛ IBK ka san 7 ye a ye jamana yɛrɛ halaki ka jafun an ko mɔgɔ kana mɔgɔ mun bɛ olu bana ninnu furakɛ ka olu jangaro ninnu furakɛ yɔrɔ kelen vraiment a ma nɔgɔ. Jamana in bɛ dingɛ kɔnɔ il y a plus de 15 ans quoi. Bon, moi, en 100 jours, on ne peut pas dire qu'il n'a pas travaillé. Mais quand il faut le laisser le temps de travailler. Tiens, là, à ma fête, parce que ça fait mon fait jamais bien non. Ni aye ale be ka fo bi parce que bi abe fagala urato abe kulu fo. Ko chama be no o tiena ale sigle jela. Donc bi la barake. Amisira minka ni aye ni be sena o ma kɛ ka ɲa de. Donc Choguel kɛra premier ministre ye kɔsan in na an tɛna don sababu minnu y'o olu lawaleya nka a ye fɛn min fɔ n'o yɛrɛ kɛra anw fɛla ye kosɛbɛ o ye a kan bɛ min ma ko assise nationale de la refondation. Barisabu sigi ka fɔ ko gɛlɛyara cogo cogo o de b'a dilan. Maa o maa n'i ko i bɛ Mali fanga ta bi n'i ma sigi ka fɔ boloda ne ma da la n'i bɛna se ka sira ɲɛnama ta min bɛ kɛ jama sago ye. Tile 100 kɔnɔ n bɛ se ka fɔ ko dɔ de farala lakanabaliya kan wa an ma waleya fana ye an ma waleya ɲɛnama fosi fana ye min bɛ se ka to o jamanadenw hakilina sigi a nana kana gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ yen tuguni o kalanko gɛlɛya n'i y'o fara ta ka lajɛ tuguni kalanko gɛlɛya la tiɲɛ yɛrɛ la hakilina sigi ko ma kɛ dun ka fa yɛrɛ fana sira kan tuguni fɛn bɛɛ de gɛlɛya la. Ne bɛ se ka mun fɔ Choguel ka 100 jours ni résultat kan an bɛ se ka fɔ ko caman bolodalen don mais mun waleyara o de ka dɔgɔ. Choguel bɛ ka fɛn o fɛn de boloda ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ de boloda asisi wo ni wo a bɛɛ ŋaniya kelen de don hakilina kelen de don
transition bɛ se ka prolonger cogo min. I tɛ se ka fɔ ko baara b'a kɛra même n'u yɛrɛ bɛ ka réclamer k'u ye baara kɛ parce que citoyen lambda an bɛ baara mesurer ni indicateur dɔ de ye. Vie chère bɛ Mali la actuellement foyi tɛ ka se ka sisan sugu kɔnɔ insécurité ye grandissante ye olu ka priorité bɛ u ka assise nationale de kan assise bi ni bɛ affaire masaw ma et en plus là o bɛ ne ka kɛ musaka bɔ wɛrɛ vraiment. Je me suis dit que la grande déception pour beaucoup de Maliens comme moi. En tout cas, les bénémis à ma quoi. Contradiction qui a donné à la Kumana. Ambalodan Kafoni, tu es fortuné d'Aukaye. Anga Jamana Konana, Bassin Lafia. O nani, bébé Kakulebi, Maligneta Kula. Anga Jamana Nieta, Nia Sorobi. Bébé Kuma, Dunga Fala Sabatili. Bébé Kule. Anga insécurité. Anga Jamana Kona, nous y lakana Baliaere. Nous y lakana Waradama. Dunga fabi sabati ko so ke balo imbe wo fami fe marfatuku be gambali kata ko kona na ka soro ante foi no fe demena u kata lakana mini ya soro no bara mimbe nu be o kama nu yo sabati dama chikela obi chike jamana dunga fabi la sabati ame dugo ke ala kanga jamana ne ka basigi nambura e ni maka munu be sinabe parti politique tombe no e kodami o nyema e usena mi ogindo e ale ko frangela fanga yere u ka fota te ko mabseka kala turu femi kan angalame ni transition kan ga prolonger do reteo nous lu desera ou ba do ou kale ka mon ka otisi je pense que horanya be munyini oye ou ka mo wele ka fa antu yen de la nyini mais honnêtement tant corona ni ko ndona koro ante ga nyere bo ni tan kono mais amogo be kalo kelena amogo be kletan durla amogo be kalo flala vraiment pour que kaseka ko do ko ka ben hakilima be ba famu mais ka ke comme no asro ni hadiro jamana kono dembe de deniseni kake comme la jamana kono de chite ko kalama to bu ba ko choko na infantiliser tous les maliens ka boka kuma fo sogoma ani mumbe fo sogoma ani mumbe ke chauffeur tekele mumbe fo sogoma mumbe fo bi ani mumbe fo chini o tekele ni dongo do kuma yelema malo ya retala et tous les jours kuma yelema to tous les jours atigikele no hakila ule tai chien en fait follow ni be kuma yelema ibe malo ya iba ko mo wara ka ta fo eta fo horon toke horon tabulote wa malikura tabulo manga koyi amana gele a chogo anga nyefo mogo ye politique mogo attaquer ko mun kama mogo tigara politique mogo la ko mun kama odeni parce que pour fota no ko keta o tekeleni wa o kelen de be sena halibi angongo bogo ka bode kono nate yurugiru kele ka continuer wa o mogo mun sembala c'est-à-dire abeka arrêté mogo mun ka togo bala abeka mene an jabajele an togo tala munun ba yurugiru kelela ulu mene kadini anwe parce que an jabajelendo amado fasoko la duni kama amado fasoko la yurugiru kama ando na fasoko la faso na falde kama ambalona ka foni tiyo usena mi ogino kanye ko fembe jorobe kuna to la faya tege fanga tigala nu ba ke choko mena ka keti ko lu ya ke wa ikado ulu kwani mbado na kira segasali ulu kwani ndalembe uyere la kokonena ame fem fran bele geleka anga jamana kono ala ka klinyumanda maka anga jamana bla basigi mene kono note falikele ko shine utekele bani de jamana mbasigi ala ka anga jamana bla usraka nambura yi mi bogwera marabulo kona na dugumbe wele ko stebugu o dugu kona na ambalba musodo de kera che sababu ye ka che kunji ambalodan ka fo o kofe akotela ka kwa ko kan kela ka ke suma ya puma ituguni ale bani a che ba u be fakele bakele adile do balma furu fe wako sona ka de unyini ngara de beki bebe fe furu kera ka o kofe aye che ko ni mbona ni na dogo franja inkona na iya saka ni pretika dama che yere balma ke ale ba nyefwanye angalame ni kamale ni na dogo ndido abo sezebugu moko tigini o ndogo ni ajo bo jedugu ale taraka di kamale ni ndema furla u benaka mbife ka sanara bife kamale ni mba ale moko tigini mba uru na ba koron dogo do fagile bagile ndido alamsa fajir ka dukuje jumana deni ndi kamale ni kunci kada julla wadi muso jugume kamale ni samu ka ni duru muso nana sungole mongono juma flana cheni denta fe fuita fe dingne me muso mbulo te chedi kamale ni bona ni na te fu kamale ni sale ka mali fama wele ga ta masine ko fama kana laga na mo faga mo sika magala na fama mena fama ga chika mum laga na ko docteur ko babu wer la oni amerika mo kana allage shi wala hala muna fara shi ko la hala don tellement ga jori bo ko jugu fe mo ko folo mun ya akara benya na ko aya kantiga di docteur na ni ner ni docteur di dona sokono shi ko na ne be ka telephone limari tuku docteur ke gaba tega la ba yelma ina soro muru data la bese no talla ay kungulu chipo jori jingna kamale ni kono kungulu chioro ni bulo soro ma joli wa kamale ni tlofla nanu de fe
Chebe ka chibla kana uruma kunu yu ka baro ke ka tla ko docteur uru ka taw ni mere ka mo ko ndene ko kamale ni muso ko takata di uruma masine ko uru tisekena wali fama wata lage ne bite ne mo faga ka dugula na ya ko dugu ke ashutura ne bokara kalama dugutigi afara dumono dugutigi ko konso bebi ita sorala kenayi bi adi wele shulay na mo faga ko aw tisekena yi jita sira la fo ita sira la ko mo ka takata aw sore aten ko lage malikuyi to baga nyakamida ale bali sibla kamaleni mba mo kelen de be abani kamaleni mbache ami miri balima ma ami miri furnya ma numbe ne sindudi ne balima wadi do ne wella ka funa ko aya faga ne madalla kata so datu kuma kamaleni dala kuma sitiro so no ko famo kana famo docteur bla kana darni docteur le sorna ka dum ka ngati ko limer to ka docteur ka yelma madum ala ka bakki simi jugo toroma num so jugo ben ke la jay ni de ya ba jammi na cha korla do de faroka ma bi ferima mo ko fere dugono kamaleni annabenge wali ba lamu ambenga bulu benga tara sulam sigena ko ale mishu bot 3 kono kata ko kono katali kono na ayin mbarende ke ka wuli kana nyosusu ambenga muso fe foko nyojie le watu mutala so la ko ambenga muso ma ko do so ne igata ali lage kamaleni to ko ali kulubali miya faga atoda me ayrabu bulu fa o bala amba wuli le ko bina ba ajamu keita afa o moriwo keitai abba fana nyara baro ne ba wuli ko baro jadugu ko komini pukundi wa afana badi boy mali famo na malaga koni wa yele faralinga gatla mogo kambenga faranya ko ne balma ko yardama ko o ka to dini kata ko lezoro ko balma ko yardama do ko fengana ka dinina atifa atina kasoke halatna zizi e ko mamungera ay wulle faga tumseni samugan dura ba de do may ko faga ko ikela faga ikela zizi fofu lezoro o lazara kele ka do mo tax ko na tabla afasola ko ka ko bani atalaga mon bi duko ke tabaye ala yem fuza ma yen ambalona kafoni tuye bambato somogoro kanye machama amenikma nufanga kuma la gela chama manga jamana kono bidore tede marakebaw olu jonde marakebaw ekado be olu ka maraw deseleme ka boli yoro ka no kira fenjamambe abika siga foi kelentala note me ekado ka fo be neni nyono kira fura choko mina ambe finitigela ka ushurule dugu kono fo bebe yoro ka klaka ni nyone ke yoro monaka gela choko fere de kanga tiga ukaye keneka kana dodoka na laje keneka katanya fulanu yerabi keneka utegelende ayini kuma min fora ankela kay mara yera meri ni asuruye a meri anya le nyininga wali anu kera choko bina ulu yera bora kalama ni meri ya sego minkala ale ba nyefoye angalame ne troye baba dukuri raison de Ségou cercle de Masna commune iral de Bokuwera ne o meri bi journaliste mba fo ko chama me jamana kono o journaliste joro bare ka bo jamana ka sikida barala monsieur le maire anye kuna foni soro e ka mara kono la dugu mbe na wele ko Sebugu ko wuli ga jaw kera muso la kado fe no yo muso demseni mimbe na to hawa ko akera so e ka afuruke ali kulubali ko bone anina ako kera chugudi mbaw fo ko sobe masana sergi che an muso belejele ne baba ka fulbuye mbaw fo aka nyingal labi deni to hawa keta deni mu ni kera ache sababu ya bo hawa keta furuche otoy ali kulubali usigilendo ne ka commune ndugudu be ko Sisebugu abne ka commune fe usigilendo yeno mo onu yere anga mewla muso fladendo dugono ko yere do kuma muna ko kuna funu sera awma an wasoroka dugutiki wele an dugutiki wele ka dugutiki nyinga o ko abe chugo dugutiki ko bo ale kon sega sababu fala nga fu an yuruka mo bla kana terenga kana la jeni fembi ni wele bla jana muna kawma oni juji ka nyefuye ka fem kera ngaliela komi ni nyo action affaire penaludo ni nyo action na fe kera sharia on mirla ko ya maria ka fo an contrôle ni ke civil ka no jana muna kawi parce que uru de be ni enquête sugu barake beni ka barado an bara non kono oh seveni juji ka ya maria kono ko nganga mo blakata kata alaye ni fembi me ka soraka nya fo primaire juin ngo aka docteur Farakan ani docteur ukata Sisebugu no sera Sisebugu ukata suyu laje ni fem kera sababu ye ngase ko do ala ya ke usele Sisebugu sera dugutiki na ka conseil unu nana kana sokono kata daele kata alaje uya wuli ka yelma kala no ne ka primaire juin ni docteur yi uya soro directement tiere la ni ngoni ni faradi ay feno de da kun ka faga aw sere no afali donen ko fe kasangani kuna fundo ye ko famashima ye keneka e ko aw tara keneka
a kɛlen k'aw fɛ ka kunnafoni sɔrɔ mun wɛrɛ sigira sen ka aw fɛ anw kelen ka sɔrɔ a salen don o yɔrɔnin bɛɛ la ne ka permanent y'a fɔ ne ye ko monsieur le maire bere de kɛlen k'a bugɔ k'a sara ne ye ci se o yɔrɔ bɛɛ la n ye ci se juge ma n ye ci se CV ma ko dɔw de bɛ ko kɔnɔ sariya la maire de ye sigida autorité fɔlɔ ye sigida faama fɔlɔ o ye maire de ye ne ka permanent selen kɛnɛ kan o komi fanga sera kɛnɛ kan nka fɛn min ye gendarmerie ye o ma se ka se kɛnɛ kan a kɛra sata ye position mun na ne y'o position détaillé bɛɛ di juge ma n y'o détaillé di CV ma CV ka sɔrɔ k'a fɔ an ka ɲini dugutigi fɛ dugutigi ka a fɔ ninnu ye u ka muso minɛ yɔrɔnin kelen u ka taa n'a ye yanni gendarmelakaw ka se terrain kan an b'o kɔnɔna na an tila k'a mɛn tuguni k'a fɔ ko denni yɛrɛ bolila an ye mun mɛn dugutigi mun fɔ an ye k'a fɔ ko denni bolila bon denni taara yɔrɔ mun na ni a fɔra k'a taara dugu mun na n'o y'a sɔmɔnakaw ye n'o bɛ Pogo mara la an tilala ka a ɲininkali kɛ ka se o yɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ est ce que a b'o ye olu fana y'a yira k'a fɔ ko denni fana tɛ yen o bɛɛ la anw y'a mɛn sigida dɔw fɛ k'a fɔra ko kɛra autorité ma ka rôle kɛ fanga ma ka rôle kɛ population k'a faamu maire de ye sigida faama fɔlɔ ye maire bɛ komi juge ka lasigiden ye commune kɔnɔ population civile k'a dɔn anw bɛ sigida de ye an b'u de ka baara la n'u y'an bila mun na anw bɛ baara kɛ o de hukumu kɔnɔ an balimakɛ mun bɔra ka kuma an b'a fɔ a ka hakilila la anw ti ya foyi kama olu kɔ mɔgɔ dimine sariya bi fanga di mɔgɔ dimine ma o kama an balimakɛ b'a la ka nin mun fɔ anw miirilakaw an b'a faamuya n balimakɛ k'a dɔn k'a fɔ faamaw sen donna na n'o ye anw miirilakaw ye wa anw sen de bɔ sigida foyi la an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye bogorɛkaw ka américain ye baba nɛgɛ duguru ye a ye ɲɛmaya kuma fɔ ani a jɔyɔrɔ kuma a y'o fɔ nka an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don sigida kɔnɔna na bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don mara ɲɛta la n'a ɲɔgɔnnaw kɛra fɛn bɛ ɲini famanakaw fɛ n'o ye gendarmenakaw ye mairie ni olu kan ka da ɲɔgɔn kan ka taa de n'a fɔra ko maire ka taa maire ye taara aw y'a ka kɛta kɛ a ka mara kɔnɔna na n'a sɔrɔ a dɔ bɛ dɔ la ko gendarmenakaw tun bɛ kɛnɛ kan kunnafoni min dogora maaw fɛ ka tila k'a fɔ dugutigilakaw y'a fɔ mairelakaw ye ko a bolila e ka dɔn o kun de bɔ a la ka gendarmenakaw to olu tun bɛ taa ni maa dɔw ye a ko ɲɛ tun bɛ sɔrɔ kuma in laɲini y'o de ye u ka fɛɛrɛ bɛ le tigɛ ne ni ɲɔgɔn kɛra an ka jamana bi marifa de b'olu bolo olu de bɛ jamana lakana kunna u ka fɛɛrɛ bɛ le tigɛ hali n'a bɛ kɛ jamakulu ye ka se ka taa nin ko ninnu na a dɔ bɛ dɔ la ne nin dɔw minɛna e b'a dɔn o bɛ kɛ so ye ka dɔ fari fa ɲɔgɔnɛ kɛli la fɛn min fana bɛ fɔ somɔgɔw ye an ka jamana kɔnɔna na ko caman bɛ yen an b'olu bila ko balimaya yɛrɛ kan ka kɛ ko minnu na e b'a fɔ ko anw dabali bɛ ban anw t'o de dɔn n'o tɛ ni balimaya don a kɛcogo ma ɲɛ cogo min na a fɔcogo ni a waleya tɔ kun di ɲɛ ten u ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ nin n'a ɲɔgɔnɛw ne nin ma bila ɲagili bolo ka nin bila sariya bolo ka dɔ bɛ dɔ la dɔ yɛrɛ b'a ladege u ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ den ka se k'u bolo bɔ a kan a ka di sariya ma o de y'a kɛcogo ye an bɛ dugawu kɛ ala ka tile ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ yirimajɔkaw fɛ yen ko nan dɛmɛ ka wara la i yɛrɛ ka sɔrɔ a kuyafa fɛ bakɔrɔbugu la olu ye wulikajɔ kɛ ko ji yɛrɛ sanji bɛ cɛni minnu kɛ dugu farala ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔ kɛ sifinnakaw k'u fanga di ka wulikajɔ kɛ ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛ su ka mara ma yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Julajɛ Jakite tun b'a kɛnɛ kan ale ɲininkali dɔw kɛ an k'u yɛrɛ lamɛn. Ne ye Mulaye Kamara ka bɔ Bakɔrɔbabugu la ne ye Bakɔrɔbabugu civil secrétaire ye an kamana gannen don a gɛlɛyalen don an ka misiri welela yɛrɛ ni dɛmɛ kun ka don an ma jiwoyo kun b'a fɛ ka taa n'a ye bon an y'a ye anw don sigida la fanga t'an na silamɛya dun tɛ kulonkɛ bi Mali kɔnɔ bon an kɔni bɛ ka welewelema da mɔgɔw ma caman ma nɔgɔ ba kelen man ca min bɛ se k'an dɛmɛ ni siman ye min bɛ se k'an dɛmɛ ni nɛgɛ ye min bɛ se k'an dɛmɛ ni bɔrɔ ye min bɛ se k'an dɛmɛ ni fara ye min bɛ se k'an dɛmɛ ni cɛncɛn ye min bɛ se k'an dɛmɛ ni wari ye misiri donda si tɛ ko maa bɛ se ka tɛmɛ a fɛ a se ka ba ye tɛmɛcogo si t'a la bon ala dun ka so don ala ka so dun a ka bon. Ne tɔgɔ ye Mulaye Jire Bakɔrɔbabugu Yirimajɔ. An ka bi lajɛ vraiment ayiwa kɔnɔguwan ani dɛsɛ ko ti ɲɛ mun kɔ o de la an ye lajɛ kɛ. Jɛkulu dɔ de bɛ sigida la yan an farala ɲɔgɔn kan denmisɛnw mɔgɔkɔrɔbaw cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw an bɛɛ misiri ka se k'a dilan kote naani sira kote naani a bɛ tiɲɛnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya voie publique min filɛ nin ye ni mobilibaw bɛ bɔ a fɛ foyi tɛ se ka bɔ a fɛ bilen donc an dɛsɛlen an nana solution jumɛn ta ka kɛ sira yɛrɛ tigɛra hali ka don mɔgɔ minnu bɛ don k'u bɛ taa misiri seli sira t'u bolo ka taa misiri la ka sabu kɛ ji ye parce que misiri yɔrɔ min na a bɛ kɔfolo de kɔnɔna na kɔ dingɛ de donc o la an ye labɛn jumɛn kɛ an ka dusu ta parce que sɔni k'a fɔ mɔgɔw ma ni na an dɛmɛ i yɛrɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ fɔlɔ donc an fara ɲɔgɔn kan ka bɔ yɔrɔ fafa k'u dada bɛɛ ka kɛ hinɛ kɛbaga ye anw na an mago bɛ silamɛw ka dɛmɛ na. An b'a lajɛ basi la hɛrɛ don parce que sigida kungo de kama an lajɛra n'i bɛ quartier o quartier la ni degun dɔ b'o quartier kɔnɔ o degun ye yɛrɛ ka degun ye parce que an nan'a ye
sira min bɛ yen nɔ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ bɔ a la ka bɔ ka tagaba kare kɔnɔna na ka i tilen ka na ka na se fo orange antenne min bɛ kare kɔnɔna na misiri min bɛ yen n'u b'a wele tɔli misiri an y'a ye k'a fɔ sira tɛ yen mɔgɔ bɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ min na a fɛ o don na cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ an b'u ye u bɛ tɛmɛ maɲumako bɛɛ la ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna cɛkɔrɔba dɔ bɔra ka bin fɔ moto kalaman binna sen ka kulela de mɔgɔ nana dɛmɛ yan kɔni sira tɛ yen an bɛ dɛmɛ de ɲini ani duwawu ani mɔgɔ min bɛ nɔ n'o y'a sɔrɔ i bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ kɛ quartier la mɔgɔ ye ala de bɛ sara parce que n'i ye sira dilan silamɛya la baraji min b'a la ala de b'a dan dɔn. an bala dɛ k'a fɔ ni tun ye Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu a fɔra cogo min na yarabi ala ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ne ka se k'o sankɔrɔta sanko gɛlɛya min bɛ sen kan o gɛlɛya bɛ se ka furakɛ cogo min na n'an bɔra ye ka du 100 k'a jɔ fana dugukolo kan ne ka nin fantanw ni dɛsɛbaatɔw la o baaraw bɔra ka kɛ dɔ furancɛ in kɔnɔna na o kɛra i ka dɔn k'a fɔ alifaraw ka wulikɛjɔ fɛ o kɛlen kɔfɛ député Mamadu Jarasuba e ka dɔn n'ale ye jolaka ye ale b'a ɲɛfɔ baara in kɛra cogo min na an k'a lamɛn. Ablaye ne Jarasuba Mamadu de ne jolaka ye projet ni tun bɛ yan ka kɔrɔ a tun bɛ Kati a mɛnna Kati a bɛ kalo 6 kɛ o bɛ yen commandant mairie ani yɔrɔtigiw bɛ kɛlɛ la k'a tɛ jɔ u ka yɔrɔ la olu y'o kɛlɛba wuli u ye ne ka projet tiɲɛ architecte Bore de sera ne ma su fɛ ko Jarasuba i terikɛ ye Elfariku ɲɛmɔgɔ ye n'o ye kɔntaw ye projet dɔ b'a bolo i t'a nɛgɛ n'a bɛ se ka kuma la ko mun projet ko ka su 100 jɔ k'a di mɔgɔ ma fu ko Qatar de bɛna jɔ a ye n ko nin fɛn ma ye ko nin dugu jɛra n b'a ɲini k'a ye dugu jɛlen n y'a wele a ko tiɲɛ don ko mais katikaw ma jaabi di ale ma fɔlɔ ko n ka tile 2 nin kɔnɔ n'u ye jaabi di k'a fɔ u bɛnna yɔrɔ ko la vraiment an b'a kɛ Kati n'u yɛrɛ ko u ma bɛn yɔrɔ ko la donc i bɛ yɔrɔ min fɔ ɲɛna i b'o fɔ ɲɛna donc an bɛ taa kɛ mais a condition kɔni ye a ka kɛ goudron bɛ yɔrɔ min na ala y'a kɛ o tile 2 ala y'a kɛ u ma se ka bɛn ko mu ma se ka bɛn dɔrɔn a ye n wele ko bon an b'a kɛ tuguni ko bon i ti na an ka taa Fana an ka taa a ɲɛɲini a ne taara Fana an ye banu wele ka commandant wele ka gouverneur wele ka société civile wele ka denmisɛnninw wele ka mairie wele an ka sigi a kuma est ce que yɔrɔ b'an bolo yan ni nin bɛ se ka jɔ u ko yɔrɔ b'an bolo yan a bɛ se ka jɔ u taara yɔrɔ min yira an na an y'a sɔrɔ o ye domaine réserve o y'a ɲini fɛ nin yɔrɔ nin kɔni n'i sera k'a sɔrɔ faamaw la a bɛ se ka jɔ yan ne ko n ko an k'a to n bolo ala barika la n ye ɲɛmɔgɔw contacté ɲɛmɔgɔw ye yɔrɔ nin u y'a di an ma Elfariku ko bon ni ala sinama u bɛna baara daminɛ comme Qatar yɛrɛ mɔgɔw presselen don donc ko a baara ka daminɛ donc ni ala nana kɛ 2016 a daminɛ na donc fɔ bi an bɛ 2021 na n'o dili bila nin waati ninnu ma Ablaye a ka ɲi nka Elfariku fo kɔntaw ala ka sini kɛnɛ di a ma a bɛ baara min na hali n'a ma dɔ ye ala k'a dɔ ye Qatar fana o min ye a financé miliyari 1 dɔɔni Qatar ambassadeur min bɛ yan population tɔgɔ la ne Jarasuba b'a fo a ka ɲi ka Fana dugutigi fo a y'a dugutigi ɲɔgɔn wele jinin na ka taa fɔ dugu 7 nin bɛɛ la ka u bɛɛ informer mankan ma don a la donc ni Fana dugutigi bɔra yen Fana mairie tiɲɛ yɛrɛ la Ablaye ni foli ka kan a nana ani sous-préfet o ye commission sigi donc commission ɲɛmɔgɔ tun ye sous-préfet ala y'a kɛ o sous-préfet bɔra an fɛ a taara kɛ premier adjoint bi ala barika la a kɛra préfet bi Kayi ala ka baara ɲɛ a bolo donc commission min bɛ yen ni baara tɔ tora o bolo o ye Jola centrale u ye baara nin continuer donc so bannen ka a ɲini mɔgɔw fɛ maa minnu bɛ a humu kɔnɔla la n'o ye yujuratɔgɔw ye n'o ye veuve ye minnu fa sara ou bien ba sara o denmisɛnnin ninnu ani se tɛ minnu ye n'o ye namara ye n'o ye fiyɛntɔ ye n'o ye fɛn wɛrɛw ye ani an ka diinɛmɔgɔw ninnu minnu bɛ yen n'o ye alimamiw ye n'o ye misiri welilaw ye donc a di olu ma olu commission ye baara kɛ ka demanding ta a mɔgɔw talen a yɛrɛ b'a dɔn ni nin sugu nana a tɛ kɛ bɛɛ sago ye ni nin sugu nana mɔgɔw n'a fɔ ko karisa b'a la a n'a man kan parce que an ye min fɔ nin ko la maa minnu bɛ na yatimɛdenw minnu cɛ sara minnu muso sara se tɛ mɔgɔ minnu ye fiyewu minnu yɛrɛ bɛna lujuratɔw ninnu ko k'olu fara ɲɔgɔn kan o de y'a to an ye ɲininkali fɛn na ko est ce que an kan ka quartier kɛ min bɛ ye fantan ye wa est ce que fantan quartier de kan ka créer diyagoya la wa yɔrɔ nin na wa est ce que mɔgɔ wɛrɛw tɛ se ka don kelen-kelenninw tɛ se ka don a la min fana bɛ se ka k'u yeelen ye minnu bɛ se ka u bilasira minnu bɛ se ka faamuyali di olu ma hali n'a sɔrɔ mɔgɔw ka se tɛ kelen ye dɔ ka se bɛ dɔ ta ɲɛ donc o mun kɔnɔna la i bɛ n'a sɔrɔ o mɔgɔ duw yera kɔnɔ n'o ye mɛtiriw ye n'o ye fɛn wɛrɛw ye donc o mɔgɔ duw yera kɔnɔ n'olu yera kɔnɔ duw n'a fɔ ko olu tɛ sɛgɛnma dɔw ye duw n'a fɔ k'olu n'a man kan dɔ bolo bi a man ka di nin ma dɔ bolo bi karisa dɔ wɛrɛ bɛ yɔrɔ la o ni nin ka kan mais ala ye gɛrɛsɛgɛ de da o min gɛrɛsɛgɛ bɛ min na don min na i b'a sɔrɔ donc minnu bɛ yen bi n'olu gɛrɛsɛgɛ ma k'a la a tɛ ko minnu n'a man kan mais ala ma u gɛrɛsɛgɛ de don a la donc ne b'a ɲini bi fanakaw fɛ kɛrɛfɛ kuma minnu bɛna bɔ a la nin y'a sɔrɔ nin m'a sɔrɔ an ka mɔgɔ ko bɔ a la ko mana kɛ cogo o cogo an k'a kɛ jamana yɛrɛ nafa ye
yɔrɔ yɛrɛ nafa ye anw ka sigida nafa tɛ fɛn wɛrɛ n ka mɔgɔ dɔ kɛra fɛn dɔ ye n ka mɔgɔ dɔ ye fɛn dɔ sɔrɔ o ye nafaba dɔ ye minnu bɛ yen bi ni so dira u ma u ka kɛ sababu ye k'a f'u ye u ka bɛn so minnu dira nin ye a tɛ feere a tɛ tɔnɔma da a tɛ bila location na a b'a hakili t'o la ni an y'a ye ko min bɛ ka a bila location na a bɛ dɔ bolo a y'a loué dɔ ma n'an bɔra kalama an bɛ t'i bɔ a kɔnɔ maa minnu ye demande dɔ kɛ an b'o dɔ ta min n'a ka kan k'o dɔ bila i nɔ na an y'o fɔ bɛɛ ye bɛɛ sigilen bɛ n'o ye ni o fana bɔra yen octobre kalo yanni k'o sa bɛɛ ka don i ka so kɔnɔ ni mɔgɔw yɛlɛmana fana a ɲinini b'an fɛ k'a fɔ Qatar min ye a wari bɔ o ambassadeur o bɛ taa yɔrɔ lajɛ a kun ye n'a ye yɔrɔ lajɛ donc a bɛ se ka dɛmɛ min don an ye ka misiri jɔ a bɛ se ka dɛmɛ min jɔ an ye ka ekɔliso kuraw jɔ min bɛ an ka ekɔli taali surunya denmisɛnninw tagali surunya ou bien ka lamadɛriw dɔw bɛ yen k'o don a yɔrɔ la mais a tɛ se ka kɛ cogo si la n'a bɛ taa yɔrɔ lankolon lajɛ n'a ye mɔgɔw sɔrɔ a kɔnɔ o de ka d'an ye o de y'a to yanni octobre laban cɛ an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka yɛlɛma so kɔnɔ minnu ye demande kɛ u n'a ka kan dɛ mais u k'a bila u kunna ko ala mana fɛn o fɛn don mɔgɔ gɛrɛsɛgɛ la a tɛ taa k'i da an kana taa ɲɔgɔn su nin kɛra anw ka yɔrɔ la an ka mɔgɔ dɔw y'a sɔrɔ bi donc o ye nafa dɔ ye donc an bɛ ala deli la a tun bɛ se ka jɔ Bamako yan a tun bɛ se ka jɔ Kati a tun bɛ se ka jɔ Joila fana gɛrɛsɛgɛ de b'a la ni fana ka minnu donna la olu gɛrɛsɛgɛ b'a la maa min bɛna ko fɔ nin na ka juguya a kɛra ala ɲɛna min bɛ anw dusukun na an de b'a dɔn n'a sɔrɔ an tun bɛ ka kɛ fɛn wɛrɛ an fɔ ala fana b'o dɔn ala ka an kisi fitina ma a yɔrɔ la a ka to mɛni ka salamu Mamadu. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye député Mamadu Jarasuba ye o du ninnu tilanni na ko dɔw bɛ ka kuma dɔw fɔ la a bɛ fɛn min fara o kan n'i y'a lajɛ bi bɛɛ ti jɛ ka fɛn kelen sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ hali n'a sɔrɔ a fɔra 100 sarada la ko dɛsɛbaatɔw ni yatimɛw ni falaw 100 sarada la 90 bɛɛ y'o sɔrɔ nka i ka dɔn o tɔ min k'u b'a fɔ ko dɔw n'a man kan fɛn min dabɔlen b'i kama o ti ta k'i to an ka dɔn ni nin ma sɔrɔ dɔw yɛrɛ bi sɔrɔ ko bɛɛ k'a bila o faamuyali minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma nin baara min kɛlen filɛ ka nin ɲɔgɔn caya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan o mu danbele an karamɔgɔ an bɛ taa an yɛrɛ fɛ yan Maliba la yan nɔ jatigɛ walikɛlaw kelen bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ mɔgɔw ɲɛ la jamana cɛmancɛ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔnɔ mara la ko ni jamana finitigɛlakaw ma dɛmɛ ɲɔgɔnya ta ka maaw sɛgɛrɛ ko da bɛ maa ninnu ye sunɔgɔ tɛ u ye n'an bɔra n'an bɛ taga Birimani marabaga jɛkulu aw sansu kabiri ale ka kiriw daminɛ la a kun sen kun ma se ka ye kɛnɛ kan nka kiri labɛnw bɛ sen na nin wagati in na Birimani jamana kɔnɔna la n'an bɔra n'an bɛ taga Qatar marabaga jɛkulu u ye lasili kɛ k'a ɲini talibanw fɛ k'u janto musow la kosɛbɛ u ni Faransi minisiri u bɔra ka lase kɛ ka jira talibanw na ko n'u sɔnna u ka hakililata ma k'a bɛ ja u ye kosɛbɛ n'an bɔra n'an bɛ taga Niger jamana kan Niger jamana tilibiyan fanfɛla fɛ jatigɛ walekɛlaw ye mɔgɔ 11 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na Mali ni Niger dancɛ la fo ka taa se Burkina dancɛ fɛnɛ ma ko ni lakanabaliya waralen bɛ dugu ninnu na kosɛbɛ ko ka dɛmɛw ta ka ɲɛsin ma ninnu ma an karamɔgɔ tun ye sɔrɔ ni tun tɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen bila jumanya o minɛ kɔnɔ ka bɛɛ fo bi ka bɛɛ waleɲuman dɔn kunun ko kunnafoni sen fɛ tile mun mɛn fo ka na se nin yɔrɔ in ma an ye wele bila maaw ma maaw bɛ ka wulikajɔ kɛ hali bi ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya cɛ kun tɛ dɔ ye dɛ a ci bɔ tele la nka ala ka écran bɛ yen n'o ka bon ni écran bɛɛ ye ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ye ka ɲɛsin maa dɛsɛlenw ma maa minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ u dɛsɛra san 100 joli k'u ka dugu kɔnɔna na olu ka dɛmɛɲɔgɔnya don ka bɛɛ fo k'u fo nin baara in na kunungo anw ye ka dɔn ka fɔ wele min bila jamana kɔkan na kɔnɔna na i b'a dɔ be tamaman dɔgɔ bageleman can dɔ dɔw be seko damayira ye min ye u b'a kɛ an bɛ bɛɛ fo an balaka dɔ min yɛrɛ an dabali ban ale operelen don k'a to opération yɛrɛ a operelen don ka kasi ka tila k'i bolo don a kunna ko ale b'a fɛ ka musakaba kɛ nin ko in na se de t'a ye n'o tɛ ale tun bɛ min kɛ o ye maaw wasa ka foli d'u ma hali bi dɛmɛɲɔgɔnya a minɛ bɛ yen dɛ an y'a fɔ cogo min na dɔw nana ni finiw ye wa a bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ala sɔnna ma a bɛna ye a bɛ se yɔrɔ la a tɛ dogo maa si kelen na hali bi ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin u ma a bɛ se k'an wele nɛgɛjuru sira fɛ an y'a fɔ cogo min na 76 29 85 15 76 29 85 15 ni ala sɔnna ma kunnafoni fɛn fɛn b'a la o bɛɛ lajɛlen bɛna se aw ma k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ an ka setigiw ye dɛmɛ bɛ don fɛn caman na k'olu bɔ jabaraninw na ni ye dɛmɛ dongo ye ka tɛmɛ o ka dɛ milliardaire joli b'an ka jamana kɔnɔ politiki maa ɲɛma joli b'an ka jamana kɔnɔ na bi u ka fɛɛrɛ bɛlen tigɛ maaw dɛsɛlen bɛ u ka dugu kɔnɔ na u ma foyi ɲini dɛ f'u dɛsɛra de ka wulikajɔ kɛ ni k'u boloma gɛn k'a di bi sini k'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma aw ni Siri Kulubali sini a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw ni ne a k'an bɛn ntɛnɛn don